Nin sifila ninnu kɔni sigilen don, dɔw yɛrɛ kɔni bɛ tulonkɛ na, nka u t'a kalama k'a fɔ ko lakanabaliya de kɛra sababu ye k'u lase yan bi. Kamasɔrɔ a bɛ tile dama damani bɔ, lakanabaliya kɛra sababu ye Kiri dugu bɛɛ lajɛlen kɔni wulila, nka caman nana u sigi Koro yan nɔ. Salimata Bondu, o y'o mɔgɔ dɔ ye. Marifatigiw nana an ka dugu la, u y'a ɲini an ka cɛw fɛ k'an ka dugu bila, ko sinon ko n'u seginna ka na k'u b'an bɛɛ faga. O de kama an bolila ka na. I n'a fɔ Salimata, Halima n'a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen kɔni nana Koro. An kɔni siranna, an bolila ka na wotoro de la. An ka dumuni, an ka fɛnw bɛɛ tora yen nɔ. An bolila ka na ten wotoro la. An bɛ yan nɔ, foyi t'an bolo, se t'an ye, dumuni yɛrɛ t'an bolo. Wa an ka denmisɛnninw caman kɔni bananen don. Kiri ni Koro yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 15 bɔ ɲɔgɔn ko la. Kunɲɔgɔn tɛmɛnen, cɛ marifatigi dɔw kɔni donna nin dugu in kɔnɔna na ni k'u ka laɲiniw kɛ. Dugumɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko nin laɲini olu tɛ se k'a sabati. O hukumu kɔnɔna na, i k'a dɔn k'a fɔ u y'a laɲini dugumaw bɛɛ lajɛlen ka dugu bila yan'u ka na tasuma don nin dugu in na. Amadu Jimde, ale tun bɛ yen nin ɲɔgɔnye in don. Marifatigiw nana don Kiri dugu kɔnɔna na ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u ka laɲini kɛ. U ka laɲini kɔfɛ, dugumaw y'a yira u la k'a fɔ ko olu tɛ se ka nin laɲini in sabati, bawo laɲini min don, a ka girin olu ma. O hukumu kɔnɔna na, u y'a yira k'a fɔ ko ni an ma dugu bila, ko ni u seginna ka na, ko u na tasuma don dugu in na. O de y'a to an y'an ka denbaya bɛɛ lajɛlen cɛ ka boli ka na. An y'an ka sumanw n'an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen to Kiri yen nɔ. Caman kɔni bolila ka na Koro, dɔw kɔni taara fan wɛrɛ. Nin y'a kanu a tɔgɔ ka to dugu la, ale y'u ladonbaa dɔ ye. Kuma ni somɔgɔw don, n somɔgɔ parents don. Donc u nana, u bolila menace kama, ko parce que u ka village menacelen don. Donc u bɛɛ, an ɲɛ b'a la, denmisɛnninw, a bɛɛ des enfants, muso ni denw. Donc Dieu merci, Ala ka mɔgɔ mɔgɔ ɲuman, n voisin, a nana aide, a ye balo d'u ma. Mali finitigilakaw kɔni kɛlen bɛ ka girinkajɔ kɛ Kiri n'a lamini bɛɛ lajɛlen na, walasa u bɛ se ka jadi wale tigilamaw kɛlɛ cogo min na. Tijani Wedarago, VOA Banbara, Koro.